Don dɔ e yɛrɛ bɛ taa ten. A ko tumana min na n'o mɛlɛkɛ 10,000 nana, mɛlɛkɛ 10,000 olu y'u kɔ don. Mɛlɛkɛ 10,000 wɛrɛ jigira tuguni. A ko ya e bani adamaden, fitiriwale, yadanci, ala jugu, ala ko i ka hinɛ yatimɛw la, e ko e bɛ k'i ka so bili. Ala ko i ka hinɛ fantanw la, e ko k'i ka mɔbili tiɲɛna. Ala ko k'i ka hinɛ se tɛ mɔgɔ minnu ye, a fɔra k'i ka jaga bɔ, i ko k'i bɛ k'i ka so bili. E adamadenw, a ye sabali. Don min na saya bɛna jɔ mɔgɔ la, a bɛ kɛ de k'i kɔ don i musow la. Saya don, i bɛ ban i denw na k'i kɔ don o ma. Saya don, i bɛ ban i muso la k'i kɔ don a ma. Saya don, i bɛ ban i ka du la k'i kɔ don a ma. I tɛgɛ ye biriki min ta k'a sigi i ka du kɔnɔ ko seliji ta yɔrɔ, saya don, e bɛ ban biriki in na k'i kɔ don a ma. I bɛ don da min fɛ, i ka so kura jɔlen, i ɲɛnama bɛ don a fɛ, mɛ don dɔ i su de bɛ sama ka bɔ a kɔnɔ. Aw t'a kalama k'i ka t'i kunu sɔgɔmadani kelen ka dɛsɛ i la, ka dɛsɛ k'i lawuli ka tɛgɛ da kun na ka kule, o ye yɔrɔnin kelen de ye. Maa bɛ se ka to nin kan kan, e ti fitiri seli, e ti safo seli, lansara kuma tɛ, arakateni kuma tɛ, fajiri kuma tɛ, mɔgɔ bɛ se ka to nin kan kan? O tuma maaw ja gɛlɛyara ala la. A ko tumana min na n'o mɛlɛkɛ 10,000 n'olu y'u kɔ don, mɛlɛkɛ 10,000 wɛrɛ jigira ka n'u jɔ. A ko ya e bani adamaden, fitiriwale, yadanci, ala jugu, maani. A ko tumana min na ala tun y'i da k'i k'ale ala bato, e fitiriwale ala ala ma. O tuma na bi ala tun ye sen min d'i ma, n'i tun bɛ tagama ni sen ye ka taa waliko yɔrɔw la, i tun tɛ taa misiri la, i tun tɛ taa wajulikɛ yɔrɔ la, i tun bɛ taa de balani show, discothèque, i tun bɛ t'i ta kɛ yaalaw de ye, dɔnkolow ni fɛnw. Ala ko ti yɔrɔ o yɔrɔ, e tun bɛ yaala o yɔrɔ de la. A ko ala tun ye sen min d'i ma, a ko ne ala, ala ye anw ci ka na, sen in dati kun kɔnte la k'a di anw ma, a banna bi, k'an bɛn lahara. Mɛlɛkɛ 10,000 y'u ladon. O tuma na mɛlɛkɛ 10,000 wɛrɛ jigira tuguni. A ko ya e bani adamaden, ala kun y'i da, a kun y'i da, a kun ye tulo kalifa i la, i tun bɛ mɛnni kɛ ni tulo min ye, i tun bɛ walikow lamɛn, i tun bɛ t'i dogo ka maaw ka kuma lamɛn ka boli n'i sendɛgɛ ye, i tun bɛ t'i dogo ka maaw ka kumaw lamɛn, kuma min t'i sara i la, kuma min t'i kunkan, ka maaw kɔrɔfɔ ɲɔgɔn ye k'a lamɛn ka bɔ karisa kɔrɔ ka tila ka taa fɔ karisa wɛrɛ ye. A ko ala tun y'o tulo min d'i ma, o mɛnnikɛ tulo in, n'i tun bɛ taa don maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kumaw lamɛn ka taa fɔ maaw ni ɲɔgɔn ye, a ko ala tun y'o ɲɛ min d'i ma, o ala tun y'o tulo min d'i ma, o tulo in, o dati banna bi, k'an bɛn lahara. O mɛlɛkɛ 10,000 y'u kɔ don. Mɛlɛkɛ 10,000 wɛrɛ jigira. A ko ya e bani adamaden, fitiriwale, yadanci, ala jugu, maani. A ko ala kun y'i da k'i kɛ maa ye, a ko i ka ale ala bato, e fitiriwale ala ala ma. A ko bi ala ye anw ci ka na, da min tun b'i bolo n'i bɛ kuma n'a ye, i tun bɛ maaw nɛni n'a ye, i tun bɛ maaw dɔgɔya n'a ye, i tun bɛ don ka duw fara n'a ye, i tun bɛ don ka sigiɲɔgɔnw fara n'a ye, nafigi da, tete kule da. A ko ala min y'anw ci bi ka na o minɛ bi, ala tun y'o dati de kɔnte ka di anw ma, o dati banna bi, k'an bɛn lahara. Mɛlɛkɛ 10,000 olu y'u kɔ don. Mɛlɛkɛ 10,000 wɛrɛ jigira. A ko ya e bani adamaden, fitiriwale, yadanci, ala jugu, maani, ala y'i da ka na dugukolo sanfɛ, a ko i ka ale ala bato, e fitiriwale ala ala ma. A ko ala tun ye anw da, ala tun ye i dati kɔnte k'a di anw ma de. Hakili min tun b'i la ani i tun bɛ fiɲɛ sama ni dusu min ye, o dusu ala tun y'o dati kɔnte k'a di anw ma, o fiɲɛ sama yɔrɔ banna bi, k'an bɛn lahara. A k'o kɛra tumana min na fiɲɛ tigɛra ne la nabi la Isa, o mɛlɛkɛ 10,000 y'u kɔ don. A ko ne b'o la tumana min na, ne balila ka mɛlɛkɛ dɔ natɔ ye. Mɛlɛkɛw nana 10,000 ta, mɛ ale kelen de nana. A nan'i cun tumana min na sa, mɛlɛkɛ in nan'i cun. A ko ya e bani adamaden, fitiriwale, yadanci, ala y'i da ka na dugukolo sanfɛ, a ko i ka na i k'ale ala bato, e kɛra fitiriwale ye ala subhana wa ta'ala ma. A ko i ka hinɛ ale ala ka jɔnw na, e y'a kɛ i b'a fɛ e de ye jɔnw da. A ko i ka hinɛ i furumuso la, e y'a kɛ i b'a fɔ minɛla muguda la ka na d'e ma. A ko bi ala de tun ye bi ta in dati kɔnte ka di ne ma, nin ye bi ta bannen ye, k'an bɛn. A k'o kɛra tumana min na sa, mɛlɛkɛ in nana tumana min na, nɛgɛngɔli bɛ mɛlɛkɛ in bolo. Nɛgɛngɔli jumɛn don? I b'a fɔ binkan wɔlɔsɔ, a nun bilennen don fo jolikɛnɛ bɛ tɔni ka bɔ a la. A ko mɛlɛkɛ in nana tumana min na sa, A y'i ɲɛsin ale ma, n'ale ko k'a bɛ boli, boli yɔrɔ tɛ. N'i ko i bɛ tagama, tagama yɔrɔ tɛ. N'i ko i bɛ kasi, kasi kɛyɔrɔ tɛ. N'i ko i bɛ yɛlɛ, yɛlɛ kɛyɔrɔ tɛ. Fo ni maa min kɛra silamɛ ye, n'i ye Ala dɔn, ka Ala kira dɔn, k'a dɔn jɔn bɛ fa, jɔn bɛ wuli, n'i sera k'o dɔn, o dɔn de e fana bɛ saya nɔgɔya dɔn. Mɛ ni e maa min y'a kɛ i b'a fɔ Ala de ye e bila k'e ka jɔn tɔɲɔ, ko Ala filanan filɛ diɲɛ na nin kɔni, aa, i ye dan sago. Ala y'a fɔ a yɛrɛ de ma, kul huwa Allahu ahadu. A ko ya Muhamadu, a f'u ye ne Ala ye kelen de, wa Ala ye kelen de, fila tɛ Ala ye dɛ, Ala ye kelen de. Muminuw bɛ min bato, Ala ko de aw bɛɛ k'o bato. N'i kɛra kafiri ye, i bɛ seli min kɛ, i b'a kɛ Ala de ye. N'i kɛra silamɛ ye, i bɛ seli min kɛ, i b'a kɛ Ala de ye. Mɛ kafiri bɛɛ ka seli tɛ minɛ. Ala ko maa min bɛ seli kɛ ka tila ka wuli ka bɔ seli la, ka tila ka t'i ta kɛ Ala ko ta ye, a ko ne ni mɛlɛkɛw b'a seli ta de k'a tigi. Mɔgɔw ye masakɛ tɛntɛn ka dɛsɛ, masakɛ sara, masakɛ sara. Mɔbili jɔn bɛ dugu kun fo kaburu jɔ, mɔbili jɔn bɛ dugu kun fo palɛn da, masakɛ fatura, masakɛ fatura. Bɛɛ sigilen don ko masakɛ fatura sa. A ko o kɛra kumana min na sa, u ye n ta ka taa n da ɲɛgɛn kɔnɔ yiri pembele sanfɛ. A ko o kuma na sa, ko masakɛ fatura, aw bɛ sukola wele ka na. U taara sukola wele, sukola nana, a nana n'a ka minɛnw ye. A ye masakɛ ko wagati min na a bɛ su ko, sukoji a y'o ta, o kalamani a y'o sigi, mɛlɛkɛw y'o ta ka bɔ yen ka nɛgɛji bilennen bila o ɲɔ na. Kumana min na ni sukola y'i tɛgɛ fa la, a bɛ kɛ ji ye, a bɛ kɛ jikala ye. Mɛ n'a y'a bɔ su kan, a bɛ kɛ nɛgɛji ye, nɛgɛji wulilen. Kumana min na n'a y'a ta k'a k'a kan, a ko e Nabila Isa, ne yɛlɛla, n yɛlɛla, n kasira, parce que yɛlɛ tɛ se ka kɛ, kasi tɛ se ka kɛ. N'i kasira, maa t'i ye, n'i yɛlɛla, maa t'i yɛlɛ kan mɛn. A ko kumana min na k'a kɛra, ko ne ko ko ee sukola, o tuma e ɲɛ tɛ ne la wa? E ni ne tun tɛ seli misiri kelen kɔnɔ wa? Fitiri wale yadanci, hali n'aw tilala seli la k'i tɛgɛ don o bolo, i tun bɛ ɲugu o la k'o ye fantan ye, mɛ bi o de filɛ k'i suko. A ko o kɛra kumana min na, o ye n suko k'a ta k'a bɛna n da kasange min sanfɛ sa, a ye n da, a ye n ta k'a bɛ n da kasange min sanfɛ, ale ye kasange min fɛnsɛn, o tun ye kasange ye, mɛ mɛlɛkɛw y'o ta ka bɔ yen nɔ ka jahanama wagante de da, jahanama kɛsu. A y'a ta k'a da o kɔnɔ kumana min na sa, a tilala k'a fɔ k'a bɛ n'a kasange, a y'a kasangeli daminɛ, mɛlɛkɛw nana kɛsu datugu a da la ka kasange bɔ a la. A k'o kɛra kumana min na sa, maaw y'ale ta, masakɛ bɛ taa don kaburujo la, dugu kun fo kaburujo, k'a daminɛ palɛn na fo kaburujo, mɔbili jɔn bɛ fan bɛɛ, ɲɔgɔnmɛw. Kumana min na n'u sera ni masakɛ ye nin yɔrɔ in na sa, u taara masakɛ da kaburudo min kɔnɔ, o de ye taa ta sara ye, taa ta sara, i b'o dɔn wa? A ko kumana min na sa, n'u ye ne don kumana min na sa, a k'u ye n don kaburuden min kɔnɔ, n taara sɔrɔ tasuma de ɲagalen b'a kaburudon kɔnɔ, i b'a fɔ jahanama, mɛ jahanama tɛ, jahanama ka jugu n'a ye siɲɛ 1000, mɛ tasuma de ɲagalen b'a kaburu kɔnɔ. A k'u ye n da la kumana min na, ne golo ani n kolo a bɛɛ ye ɲɔgɔn bila ka bɔ ɲɔgɔn na. A k'u ye bɔgɔ kɛ n da la k'u kɔ don kumana min na sa, maaw ye bɔgɔ kɛ n da la k'u kɔ don, maa min tatɔ don, maa laban tatɔ, a ko ne tulo b'o senkan dɔrɔn de la, ne tulo b'o senkan dɔrɔn de la. Maa ti sa dɛ, i kɔni bɛ bɔ maaw ɲɛkɔrɔ yan k'a fɔ i b'i sa, ayi la, e tɛ sa. A ko o kɛra kumana min na, maa laban senkan ne tulo b'o la kumana min na, ne bɛ k'o lamɛn, mɛlɛkɛ 2000 nana, a bɛ fɔ min ma ko mukiru wana kero. A ko n'i ye nin ye, i b'a fɔ nin. O mɛlɛkɛ 2, a ko u nana, a ye n ɲininka, a ko yaa e bani adamaden, e kun, e ka kira kun ye jɔn ye? A ko n ko olu ma ko ne ka kira kun ye aw ye. A ko ko anw wa? A ko mɛlɛkɛ kelen ye nɛgɛgɔli kɛ k'a turu a la fo k'a jigin dugukolo fara 7 jukɔrɔ. A ko ale jigira kumana min na, dugukolo fɛnɛ ko, a ko yaa e bani adamaden, fitiriwale yadanci, ala jugu maa ni wagati min na Ala y'a f'i ye i ka k'ale Ala ka faridaw dafa. Wagati min na Ala y'a f'i ye i ka ale Ala jate, i k'ale Ala ka faridaw dafa, i ka ale ko i ka sun, e ko ko bana b'e la, a ko i ka sun, i ye bana nkalon da i yɛrɛ la. E ni dɔkitɛrikɛ bɛnn'a kan k'a ka n'a fɔ so ko bana min b'e la k'a tɛ se ka sun. Dɔkitɛrikɛ, e min jɛnna n'a ye ka n'a fɔ, a tɛ dɛ, min b'e ye o ka jugu ale ye. E maa min fɛnɛ sunkalo fɔra e ye, e y'i jɔ ko furudimi b'e la k'a sɔrɔ furudimi tɛ, o tuma sunkalo o sunkalo furudimi bɛ wuli a? Wagati min na ni mɛlɛnkɛ ni dugukolo ye ɲininkali k'ale la tumana min na, a ko wagati min na i tun b'i pan k'i cun ne kan, i tun bɛ dɔn kɛ n kan, i tun b'i pan k'i cun kan, wagati min na i tun bɛ dingɛ tigɛ ne la k'i bɛ sɛnɛ kɛ, wagati min na i tun bɛ dingɛ tigɛ ne la k'i bɛ k'i ka so soba sema jɔ, a ko i dalen filɛ ne dugukolo la yan nɔ, maani min ka di ne ye bi ne bɛ se k'o k'i la. A ko dugukolo bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na kilomɛtiri bahirikaw la, a ko ka na ɲɔgɔn minɛ a da la. A ko ne ye sinji fɔlɔ min min ba la, o sinji fɔlɔ panna ka bɔ a nun fɛ de. A kiyama don, kiyama don ti ja, kiyama don, kiyama don ti ja. A bɛ ja maa la, maa min ye Ala n'a kira dɔn. Wa kiyama don a bɛ ja maa la, maa min ko Ala ani maa min ko ko kira. Badi an tɛna to yan, an nana yan, an fɛn fɛn bɛ na yan, an bɛɛ ye taabaga de ye. Maa min taara kunu, o y'o taa don ye da la, sini dɔ bɛ se ka taa. An min filɛ misiri kɔnɔ yan, jɔn b'a dɔn turu bɛ an min na yan ka da ka wuli ka wuli? E b'a dɔn i bɛ wuli yan, i b'i da sufɛ san dugu ka jɛ, i b'a dɔn i bɛ wuli yan. Ala kelen min bɛ se k'o k'i ye, o ye masaba Ala subahana wa taala de ye. O dariju de bɛ Ala bolo. Ni Ala ye min kɛ, o de ye kɛta ye, n'a ye min to, o de ye tota ye. Faaluli ma yuridu, Ala tɛ foyi kɛ gansan. A ko tumana min na ni dugukolo y'ale fɔɔnɔ ka n'a bila tuguni, a ko mɛlɛnkɛ filanan ye ɲininkali kɛ, a ko i ma kun ye jɔn ye? A ko n k'olu ma, n siran kojugu, ko n k'olu ma ko n ma kun ye aw ye. A ko anw kun wa? E ma anw? A ko mɛlɛnkɛ kelen ye taman kɛ k'a sɔgɔ ka jigin fo dugukolo fara 7 la. Dugukolo fɛnɛ y'a ta k'a la tuguni ka tila k'a fɔɔnɔ ka n'a bila. A ko mɛlɛnkɛ 10,000 y'i kɔ don, olu y'o kɛ sɛbɛden k'o kuru k'o bila a kan kɔrɔ. A ko olu y'u kɔ don tumana min na sa, mɛlɛnkɛ kelen nana, a bɛ sanni dugu cɛ, a bɛ panpan ka na. A ko a nana ne sɔrɔ kaburu la. A ko a ya e bani adamaden, a ko hɔn i ka sɛbɛn la. A ye sɛbɛn minɛ a gauche la tan, ko hɔn i ka sɛbɛn la. A y'a di ne ma a gauche la. A ko o kɛra tumana min na ne ye sɛbɛn minɛ, ne ye bataki minɛ tumana min na, mɛlɛnkɛ y'i kɔ don, a ma kuma. A ko Ala subahana wa taala sɔrɔla ka gango gosi. A ko mɛlɛnkɛw, a ye taa ni jahanama kɔnɔ den in fɛrɛ bɔ ni jahanama nɛgɛ yɔlɔkɔ ye, nɛgɛ yɔlɔkɔ 70000, mɛlɛnkɛ 70000, a kelen kelen la bɛɛ yɔlɔkɔ 1000. O tumana min na sa, n'u taara ni yɔlɔkɔw ye, a k'u taara ne minɛ kaburudon na k'an siri i b'a fɔ misi siritɔ. A ko k'an sama, n bɛ n tufa u bolo, tufa yɔrɔ tɛ. Ni n ko n bɛ boli, boli yɔrɔ tɛ. Ni n ko n bɛ pan ka bɔ, pan yɔrɔ tɛ n bolo ka bɔ. A ko tumana min na u ye ne sama k'an ɲɛsin jahanama ma sa, a k'u taara ni ye, u ye n kɛr'u ka ɲɛsin jahanama ma ka taa ne bi jahanama tasuma la. U taara ni ye jahanama tasuma min na, a ko Nabila Isa, i b'a dɔn wa? Nabila Isa ko ko ayi. A ko k'u taara ne ye jahanama tasuma min na, a ko k'u taara ne ye alihu tomati de la. Alihu tomati ye jahanama ye, jahanama min n'a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ. Maa ti bila alihu tomati kɔnɔ ko ka tila k'i ta k'i bɔ a kɔnɔ. K'a fɔ k'i bɛ taa kaso kɛ jahanama kɔnɔ ko ka tila ka bɔ ka taa alijinɛ kɔnɔ la. N'i ye kojugu min kɛ, o sara de b'i ye alikiyama. N'i ye ɲuman kɛ, o sara b'i ye alikiyama. Don dɔ yuridu alajɔnba dɔ b'i na yuridu ka Ala dɔn fo ka bɔ kungo kɔnɔ ka t'i sigi kungo kɔnɔ, ka bɔ dugu kɔnɔ ka t'i sigi kungo kɔnɔ. Nka don min na kafiriw ko, a ko a an ka bɛnbɛn kɛ nin cɛ in na, nin ka Ala dɔn bɛna se an na han. Cɛ bi Ala dɔn fo a bɛ ɲini ka na kɛ waliju ye. A ko o kɛra tumana min na sa, u ye muso dɔ de sara ka bila bagangɛnna dɔ la, n'o ye masakɛ yɛrɛ ka bagangɛnna ye. Toujours don o don a bɛ t'i yɛrɛ di muso in ma, a bɛ t'i yɛrɛ di bagangɛnna in ma, a bɛ jɛnɛya k'a la. Don dɔ u b'a natɔ ye ka bɔ yuridu ka alabato sira fɛ, maaw nana t'o la sa, u nana fɔ masakɛ ye. Ko muso in bɛ to ka bɔ Yurudi ka yɔrɔ la. Masakɛ ye jama labɛn ka Yurudi wele. A ko a ye taa wele. Yurudu nana tumana min na, maa y'u kanto a ma, a ko Yurudu, jɛnɛyakɛla in, a ko Ala b'a dɔn, a kira b'a dɔn, ne ma jɛnɛya kɛ. A ko ee, nin tɛ kan jɔlen ye, nin ye manamanakan ye, nin tɛ kan jɔlen ye. Yurudu ko Ala b'a dɔn, kira b'a dɔn, ne ma jɛnɛya kɛ. O kɛra tumana min na, o y'a sɔrɔ muso in bangela, a kɛra den kɛra cɛ ye. Tumana min na n'u jɔlen don, u bɛɛ bɛ kiri tigi la. Muso ko ko Yurudu ta ye den ye, Yurudu ko k'ale ta tɛ. Tumana min na ni masakɛ ko maa dɔw b'a la janfaci minnu y'a fɛ, a ko masakɛ, i tɛ jɛn d'a ma an ka nin kunkolo tigɛ ka bɔ nin kan da la wa? Yurudu ko, a ko masakɛ, kuma bɛ ne fɛ. A ko kuma jumɛn b'e fɛ? A ko n b'a ɲini aw fɛ, walayi ne ma jɛnɛya kɛ, a ye den ɲininka, a b'a tigi fɔ a ye. Jama ko ee, ne m'a fɔ aw ye, a kunkolo tiɲɛna o. Ka Ala dɔn fo k'a kunkolo tiɲɛ, a kunkolo tiɲɛna o. Min ka d'aw ye dɔrɔn, a y'a faga. Masakɛ ko ko ayi, a tɛ kɛ dɛ, n'aw ko ko ka den ɲininka, aw bɛ den ɲininka. Tumana min na n'u ye den ɲininka, masakɛ yɛrɛ de wulila ka ɲininkali kɛ sa. A ko denw, e fa ye jɔn ye? A ko masakɛ, e karisa min filɛ nin, e ka bagangɛnna den de ye ne ye. Yurudu jɛyala nin don. N'i y'a ta k'a lajɛ, den ye Nabila Isufu jɛya nin don. N'i y'a ta k'a lajɛ, Yurudu fɛnɛ kɛra tan nin don. N'i ye min kɛ diɲɛ na yan, i bɛ sara o de la lahara. Ka Ala dɔn ka bɔ kungo kɔnɔ, ka bɔ dugu kɔnɔ fo ka t'i sigi kungo kɔnɔ, ni ala jɔn kelen kelenw tɛ, jɔn de bɛ sɔn a ma? Ni ala jɔn maa ɲumanw tɛ, jɔn bɛ sɔn a ma? O de la maa ɲuman ye saba de ye diɲɛ kɔnɔ. Maa ɲuman fɔlɔ ye jɔn ye? Mɔgɔ min bɛ Ala dɔn, ka kira dɔn, nanfila ti fɔ a kɔ, Ala ka fɛn o fɛn, ale kɔni bɛ hinɛ, a bɛ silamɛya la, a ti maa juguya, a ti maa hasiriya, o ye mɔgɔ ɲuman fɔlɔ dɔ ye. Maa ɲuman filanan ye jumɛn ye? Maa ɲuman filanan de ye mɔgɔ ye, maa min n'a bɛ mɔgɔ ye ko la, nin kɛra karisa la, aa nin mun man ka kɛ karisa la, ee nin ka jugu dɛ, parce que nin min filɛ kɛlen filɛ karisa la, n'a ye ne sɔrɔ a tɛna bɛn ne ma don dɔ. O ye maa ɲuman filanan dɔ ye. Maa min bɛ dɛkun ye mɔgɔ kan k'a kɛ i b'a fɔ ale yɛrɛ ka dɛkun, o ye maa ɲuman filanan dɔ ye. Maa ɲuman sabanan ye jɔn ye? Maa min bɛ maa ye ko la k'i wele ka bɔ, cɛ, i bɛ ka nin min kɛ, nin man ɲi koyi, nin de kan ka kɛ, e bɛ ka nin min kɛ, nin tɛ ɲuman ye dɛ, i kan ka min kɛ, o de ye nin ye, ni Ala y'i dan ka na nin kɛ, i kan ka nin de kɛ, e bɛ ka nin min kɛ, nin man ɲi dɛ. Maa min bɛ maa bɔ sira jugu kan k'i bila sira ɲuman kan, o ye maa ɲuman sabanan ye. Maa ɲuman banna tumana min na sa, n'u taara ni balagafu ye alihu tomati kɔnɔ sa, a ko Ala ye gango gasi, a ko a ye bɔ n'a ye alihu tomati kɔnɔ, parce que maa kun don, maa min tun b'i ban ka fantanw ka sara d'u ma. Tumana min na Ala y'o gango gosi, a ko Ala ko mɛlɛnkɛw ma, a ko a ye bɔ n'a ye nin kɔnɔ dɛ, a ka taa n'a ye alihabuhabu kɔnɔ. A ko tumana min na n'u y'a ta ka bɔ o kɔnɔ, u taara n'a ye jahanama jɔn kɔnɔ, u taara n'a ye alihabuhabu kɔnɔ. Tumana min na n'ale b'o kɔnɔ, u y'ale keru ka jigin, u y'a bila ka jigin jahanama in kɔnɔ. Tumana min na ale ye min kɛ kule la, a bɛ ɲini ka na san 5 bɔ, san 5 a bɛ kule la, tasuma b'a kolo kan, n'a ko ko kɔngɔ b'a la, ŋɛni min n'a bɛ di ɲɔgɔmɛw ma yan ko zajɛ ŋɛni, mɛlɛnkɛw bɛ taa ŋɛni de ta ka n'a d'u ma, u b'a dun, a kasa kan ko o de ye kasagoya dan ye. Tumana min na n'u ko minnɔgɔ b'u la, nɛgɛji wulilenba, u bɛ t'u tɛgɛ su a la k'a k'u da kɔnɔ, n'u y'a k'u da kɔnɔ, u nogo bɛ b'u kɔnɔ, u kɔnɔ bɛ fara ka bin dugu ma. La yamutu fiha wala yahaya, saya tɛ yen, bada bada don, saya tɛ yen, i b'a kɔnɔ fo ka taa se saya tɛ yen. N'i sara i bɛ taa, o de la a fɔra ko saya, saya bɛ yen dɛ, mais saya tɛ yen. I kɔni bɛ bɔ maaw ɲɛkɔrɔ yan, mais i tɛ sa. Maaw de bɛ se ka, e de bɛ se ka bɔ maaw ɲɛkɔrɔ yan. A bɛ fɔ i sara, maaw b'i ta ka t'i da kaburu kɔnɔ. I dalen don kaburu kɔnɔ tumana min na, i tulo bɛ maaw senkan na o. Tumana min na mɛlɛkɛw bɛ n'i ta ka taa bila ka jahanama kɔnɔ, sɔw bɛ t'i ta ka t'i bila alijinɛ kɔnɔ, i ɲɛnama de bɛ taa. I bɛ se ka bɔ maaw ɲɛkɔrɔ yan. Ala ye maa o maa da diɲɛ na, a ye tan dɔ de d'a tigi ma. Ni tan dir'i ma, n'i ma se k'i ka tan dafa, e tor'i ka tan na, Ala y'e da ka na diɲɛ kɔnɔ, Ala ye san 20 de di e ma, ko ni e bɛna san 20 de kɛ diɲɛ na ka taa ale Ala sɔrɔ yen. Tumana min na ni e nan'o san 20 na, e ye san 15 kɛ Ala ko ta la, san 5 dɔrɔn e bɛna fatu san 5 laban na, e sɔnna ka kɛ silamɛ ye ten, e tuubira. O de ye lemaniya jɔn ye, wa o de ye maaw ye, maa minnu laban ɲɛna. Maa dɔw bɛ na, Ala b'olu da ka na san 40 k'u ye, olu bɛ se ka san 39 bɛɛ kɛ Ala bato la, nka san kelen na olu bɛ tiɲɛ ka kɛ kafiriw ye. Olu bɛ sa o san kelen in kɔnɔla la, o y'olu kɛlen ye kafiri ye. N'a ma ɲa i bɛ fɛn kɛ, i bɛ fɛn kɛ Ala de ye. N'i bɛ fɛn fɔ, i bɛ fɛn fɔ Ala de ma. Ala de kan ka bato, ale de ye dali kɛ, ale de bɛ bato. Ni maa kan ka sara di alikiyama jɔn don, Ala de bɛ sara di alikiyama jɔn don. Wa jɔn bɛ maaw kunmabɔ alikiyama jɔn don? Ala kira de bɛ maaw kunmabɔ alikiyama jɔn don. I komi alimami nana, mɛ walanda in ma ban, a tɔ bɛ kɔfɛ. Ni Ala y'an gɛrɛsɛgɛ don ɲɔgɔn na juma wɛrɛ, an n'a tɔ fɔ. I komi alimami nana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صل سبحان ربك رب العزة عما محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Assalamu alaikum.